ay se ka kɛ aw y'a mɛn cogo la aw bɛna fɔ aw ye fɔ cogo la aw y'a mɛn cogo min ni min ma fara aw ka faamuya kan ni min ma fara aw ka kunnafoni a kunnasiri ni min ma bɔ la fɛn tɛna fara aw kan ni Ala sɔnna ma. Kunungo cɛkɔrɔba dɔ ye n wele a ko man denkɛ n ko naamu ba a ko yala jigilatigɛ wale min nin jigi wariw nin kunnasiri wale nin ngalon majira min n'a sen bɛ Mali ma ni Mali coronen don a la ka sabu kɛ i yɛrɛ ka kuma fɔcogow la marabajuguw ye yala nin ko in bɛna jɔ don jumɛn sa. N ko ba tiɲɛ don maraba ye marabajugu sugu fila ye. O marabajugu fɔlɔ o tɛ jamana wɛrɛ ye o ye Faransi de ye nka Faransi waati tɛmɛna tuma min na nazaraw ye dunya kɛrɛnkɛrɛnyana farafinna tilaw ni ɲɔgɔn cɛ o y'a sɔrɔ kɔji kulunbaw b'u bolo u tun y'u labɛn koyi nazaraw ka baara tun tɛ foyi ye hali n'a dɔw kɛra an fɛ Mali kɔnɔ yan ani farafinna ka taa bin wali jamanaw kan nakun wɛrɛ t'u la tɔnɔ ni nafa min bɛ n'u tɛ u faso kɔnɔ ka na wali jamanaw kɔnɔ kunu minɛ ni marifa ye ka bin u kan k'u ka dugukolo nafolo fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye tɔnɔmafɛn ye n'o bɛ sɔrɔ wali jamanaw kan u bɛna n'u ka kɛlɛcɛw n'u ka marifaw ye u bɛna bin o jamanaw kan k'u minɛ k'u ka mara jagoya boli o jamana ninnu kan. O marabajugu Mali ta kɛra Faransi de ye. Faransi bɛna anw fɛ Mali kɔnɔ a donna jamana dɔ fɛ o jamana o ye Senegali jamana ye o donni min kɛra o fɛ Senegali minɛli o ma gɛlɛyaw bolo u nana Mali kɔnɔ o y'a sɔrɔ fo Tambakunda ye Mali mara dɔ ye sabu an ka forobakan in bi fɔ kabili Tamba mara la nka Mali dugukolo kɛlɛba fɔlɔ min kɛra u fɛ o ye Sabu Sire de o Sabu Sire cɛkɔrɔba o ye Amadu Tumani Ture a falakaw u ye olu ka yɔrɔ de Sissokow ka ca ye kosɛbɛ maninkaw don o maraba juguya min daminɛna Faransi fɛ san 1960 Septembre kalo tile 22 Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta nka Faransi a ma sɔn ka Mali dugukolo bila tuma min na Mali ye yɛrɛma hɔrɔnya ta mɔgɔ fɔlɔ min cɛkɔrɔba n'o ye n b'a dɔn e b'o kalama ka tɛmɛ ne kan n'o ye Faransi gɛn ka bɔ Mali dugukolo kan o ye Modibo Keita de ye an fa Modibo Keita o Mali tun marala Faransi fɛ nka Faransi ka mara o ye mara jugu de ye Faransi ye Mali maraba jugu de ye an fa Modibo ka fanga bannen fo ka se bi ma Faransi b'o o laɲini kelen de la nka marifa kɛlɛ tɛ tuguni se bolili kɛlɛ maa minnu bɛ yen ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ o mɔgɔw taara kalan kɛ Faransi a kuma ninnu fɔli n b'a dɔn e b'a kalama ka tɛmɛ ne kan cɛkɔrɔba ko man den i delila ka kuma dɔ fɔ n ko ba o mun de ye a ko maa fɔlɔ minnu kalan na Mali kɔnɔ yan tubabu tile waati a jɔndenw ka ca dɛ sabu se tun bɛ maa minnu ye ni jamana mara b'olu bolo ni tubabuw tun nana ka fɔ bɛ denmisɛnninw minɛ ka t'u bila kalan na jamanatigiw u b'u bololamɔɔw de da k'a di n ko ba nin kuma ye tiɲɛ ye nin kuma ye tiɲɛ mun na ne fa kelen de kɛra n'o ye Fajo Tarawele ale kelen de kɛra kalanba ye sen ɲama denw na tɔw bɛna don min Kolokani jamanatigiya tun bɛ sen ɲama de bolo anw Bɛlɛdugukaw nka bɛ halalaw ma dɛ u tun tɛ tubabuw fɛ se kɔni tun b'u ye an ka jamana maraliw fɛ o y'a dama ko wɛrɛ ye n'u tun nana ko ka denmisɛnninw minɛ ka t'u don lɛkɔli la sen ɲama n'o ye ne fa ye a tun b'a bololamɔɔw de di a ka jɔndenw a ka jɔndenw wala a ka jɔnw denw a ka bololamɔɔw denw a tun b'olu de di tubabuw tun b'a fɔ a bɛ daminɛ ni jamanatigi yɛrɛ denw ye jamanatigi mana maa fɔlɔ min minɛ ko y'ale den ye jɔnni bɛ se k'a fɔ jamana kɔnɔ ko tɛ jamanatigi den ye o y'a sɔrɔ o ye jamanatigi ka jɔnden de o tuma cɛkɔrɔba ne y'a fɔ ne ɲɛna ko marabajugu fɔlɔ o ye Faransi de ye marabajugu filanan o ye an ka jamana marabajugu ye wa o marabajugu ninnu olu bɛɛ lajɛlen ye farafinw ye maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ jamanadenw don nka jamanaden minnu don tubabujɔnw don tubabujɔnya bɛ sɔrɔ ni mun ye o jɔnden minnu n'u taara kalan kɛ olu ka faso kanuko fanga man bon dɛ olu bɛɛ hami n'u yɛrɛw de ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen o y'u yɛrɛw de ye tubabuw y'u kalan ni min kɛ n'u seginna ka na
umoke unu kloma sama unu fufa fuma jamanatigi yake n'olu kɛra faso jamanatigiw ye bi sabu tubabu kalan de bɛ mɔgɔ sigi jamana kolatigɛ ɲɛmɔgɔya la bi ka caya tubabu kalan kɔni e m'a mɛn kuma min b'a nazarakanfɔla ninnu da ko analphabète ko maa minnu tɛ sɛbɛn dɔn yala nazara sɛbɛn dɔnbaliya bɛ maa kɛ kodɔnbali ye wa o hakilila ka fɔ kalan ani kodɔn de ye kelen ye maa dɔ bɛ kalan i tɛ kodɔn dɛ n'i bɛ kodɔn kalan ye mun ye ni maraba jugu ninnu kalan ye mun ye u ye u sera ka degun jumɛn wuli ka bɔ jamana kan n'a bɔra suɲani na ni bingani o dɔw n'a fɔ ka fɔ yala juse o tuma maa o maa kalannen don o bɛɛ ye jɔnden ye wa ne ma fɔ ten dɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ hali anw ka kɔlɛ la n'o ye siɲɛma kɔ ye maa fɔlɔfɔlɔ min kalan na n'o taara nazara kalan na o kɛra Fajo Tarawele de a fatura bi k'a fɔ ko maa o maa kalan na ka bɔ nazara fanga ban waati ka se kɔsa in na ma n'o kalandenw ka ca o maa kalannenw ka ca k'a bɛɛ ye bololama ye ne m'o fɔ dɛ cɛkɔrɔba ko i ka kuma ye tiɲɛ ye nka a bɛ fɔ mɔgɔ caman ma ko Keyita ni joli tun bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ o tɛ Keyita ye a bɛ fɔ mɔgɔ caman ma Tarawele wa Tarawele jɔnw yɛrɛ bɛ yen koyi nin kabila o kabila a bɛɛ lajɛlen jɔn b'a la jɔnya ye hakili de ye n'o tɛ hɔrɔn de bɛ minɛ ka kɛ jɔn ye o marabajugu olu de ye ɲangi ta ka ɲɛsin an faso Mali ma marabajuguw fana bɛ farafinna yan nka mango cɛkɔrɔba farafinna jamanatigi ka dɔgɔ bi min ni a ka jamanadenw ka hakilinataw ye kelen ye maliden dɔw de wulila ka muruti peto olu ka murutili kɔfɛ Asimu n'a nɔfɛmɔgɔw olu laban nana jamanadenw ka muruti tɔ lase o de kɛra IBK ka fanga paroni ye kabila o fanga de paro na sa da bɛ Mali ye sunɔgɔ tɛ Mali ye fiɲɛ sɔrɔ da o fiɲɛ sɔrɔ da sɔrɔ da o sɔrɔ da jamana yɛrɛ jɔsira o jɔsira bɛ hali wari damantan ni Mali bɛɛ o kolo la n'o ye UEMOA ye Mali bolo tɛ se ka bolola nafolo sɔrɔ tuguni Mali haduɲɛfɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ taa san jamanajanw kɔfɛ kwajijanw kɔfɛ k'olu donni ka na Mali la o donda minnu n'o olu tun bɛ tɛmɛ Senegali ani Côte d'Ivoire fɛ o datugura ko u bɛ Mali degun o tɛna bɔ ntɛnɛnna ka kari sɔrɔ ko jamanadenw na muruti Asimu n'a nɔfɛmɔgɔw kama k'u na fanga bila jagoya farafinna tilebiyanfan jamanaw kɔni tun ka hakilina ye fɛn min ye n'o gɛrɛntɛ ninnu taara ka Mali sɛgɛrɛ Mali tɛnkunin tɛ kwaji la Asimu n'a nɔfɛmɔgɔw ka fanga a tɛna bɔ ntɛnɛnna ka kari sɔrɔ jamanadenw na muruti peto fanga in na dafiri ka sabu kɛ gɛlɛya ani sɔrɔntanya ye cɛkɔrɔba ka b'o waati de sa fo ka se bi ma hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ gɛlɛya ni gɛrɛntɛ o gongenen don Mali da la a kɛra i n'a fɔ ninnu tun y'u hakili jagabɔli min kɛ ka janfa min labɛn ko fanga in na firi olu sago tun na sɔrɔ o de ma ɲɛ sɔrɔ fo ka se nin yɔrɔ ma a janfajugu fɛrɛ ni a dabalitigɛbaw kɔni nana ye sa o tun ye ko min labɛn laɲini ma sɔrɔ ŋaniya min dara o ŋaniya ma waleya fɔlen o ma kɛ kɛlen ye a nana kɛ olu hakili la ka fɔ gɛrɛntɛ min n'u b'o ta ka Mali sɛgɛrɛ a laban u yɛrɛ y'u ka kɔlɔlɔw sɔrɔ a gɛrɛntɛ dɔw y'u yɛrɛ sɔrɔ munna Mali bɛɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ti sɔrɔ an fa dugukolo kan Mali bɛ t'o ɲinini min kɛ a bɛna bila olu ka kwajida la olu b'u ta sɔrɔ nin jamana fila ninnu n'o ye Côte d'Ivoire ani Senegali ye kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye Senegali ye Mali yɛrɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ dun Mali kɔnɔ yan ni Mali bɛ haju ɲɛw na a fanba a bɛ bɔ Côte d'Ivoire ani Senegali de o minɛn ninnu jɔli o ye tiɲɛni min don ninnu kun nafoloko la hakɛ si t'a la Alassane Dramane Ouattara ye min fɔ a ti bɛncogo yɛrɛ t'a la koyi a ti ɲɛ an ti jɛn n'a ye sɔrɔlasi fanga o ka san 5 sigi fanga na ni Alassane Dramane Ouattara ka kuma de ye o tuma fanga bɛ se ka paron cogo di ka san 5 kɛ fanga na n'a sera o ma kama o tuma olu tun kan ka fanga ɲini n'u yɛrɛ ye i n'a fɔ jamanaden tɔw tun bɛ fanga ɲini cogo min nin tun ye Alassane Dramane Ouattara ka kuma ye n'ale ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ ye nka an bɛ don min i n'a fɔ ko bi cɛkɔrɔba nin jamana kuntigi ninnu a kɛra Senegali ye o a kɛra Côte d'Ivoire ye o farafinna tilebiyanfan jamanaw u faralen don ɲɔgɔn ka tu kuluba min na n'o ye CEDEAO ye a kɛra jamana ɲɛmɔgɔ kelen kelenw ye
nunu bela jele eko nunu hakili mafalewa utungo ko na manye ko shi ushi ka hakili na umaseka sabati ambe domine na fokobe mi hakili mafale ni ngola ka fwantu dabali ni fere min tige kamali digun o deguni na to jamana dew na muruti nunu kama kuka fanga paro wala uyero na fanga bla a ni jamana kuntigi te bi mi akadogo bi mi hakili mafalende chokoroba ka sabuke akololo madam mali kelema hali o jamana nunu minu tun cheselendo akola minu tun loni loni janvala akololo yu bela jelen soro be ta do soro ningo inabi farafina tlimi afan jamana kuntigi tani duru minu nu tun be na ningo inga anga mali digun anga nyangita ka mali segere o jamana kuntigi tani duru flood na chara bi we fly minu halibi ulu kembe ku kanga ku jo note ninto bela jele akera inafu ye famiya ke kafo ye nyangi minta u ye gerenteni dugu minta ka mali segere anyi chima ke foye ne nyangi minu ya ta ka mali segere akololo madda malima maere bise ka fo farafina tlemi yanfan jamana bela jele yuta dosoro ningele ya nununa mi ye Cote d'Ivoire jamana mi na ale tun kanga nendo Alassane Dramane Ouattara tun miri la ka fo nunuwa nanye nunu gerente ka senima nu sera yoro dala daro ka fanga mi paru ale yere bina fo akili ba fe ka falen bi sabu ale yere ka jamana yi dosoro akololo la Senegal jamana mi mali ba ka duni famba ta ka bo ko ajibo ko fe kana time Senegal fe ka do kai fe ale min kuku horonya ni benjena kumima otiso mima ale yere Macky Sall farafina ka tombulu fara ɲɛmɔgɔya kalifalen do ale la a kɔlɔlɔ yɛrɛ fanga bonyana Senegal ma bi kosɛbɛ cɛkɔrɔba ni jamana nunu karo gɛlɛn jamanaw Senegal ani Cote d'Ivoire nunu yɛrɛ kɔrɔtɔn bɛ bi cogo min n'u tun bɛ se ka a fu da la ko a wulila ɲandumaw ye Mali ka dondaw labila ko donfɛnw ka don bɔfɛnw ka bɔ u yɛrɛ ka laɲini ye fɛn min ye nin ko in kɛlen bolo wosongalama de ye n'an tun y'a dɔn u b'a fɛ k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na min ye Gana jamana kuntigi a kana lebu nin fɛn in na ka se k'i yɛrɛ bɔ nin ko in na k'a sɔrɔ a ma lebu o de ye farafina tilebiyanfan jamanaw ka laɲini ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cɛkɔrɔba kumaɲɔgɔnmayaw an tɛ nin ko in lajɛ ni diɲɛ ma jɔlen ye wa an tɛ nin ko in lajɛ k'an doni jigin wa u yɛrɛ bɛ ka ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka ɲangi ninnu wele ka bɔ an ka faso Maliba kan cogo min nga u b'a fɛ k'u yɛrɛ bɔ nin ko in na k'a sɔrɔ a ma k'u ma lebu ye a ma k'u maloya ye hali Mali marabaw ka fara jamanadenw kan ne ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ bɔda ɲini an ka bɔda nɔgɔyaw ye an kana kɛ maa ye minnu u bɛ ninnu ka lebu dankɛnɛmaya kosɛbɛ n'u tun bɛ se k'u yɛrɛ forisi ka bɔ nin ko in na k'a sɔrɔ a ma k'u ye lebu ye o de la u bɛ ka sariya siraw ɲini u bɛ se ka jamana in labila cogo min yala o ko min ye nin o diɲɛ yɛrɛ bɛ lahalaya min na sisan cɛkɔrɔba gɛlɛya minnu bɛ yen ka sabu kɛ Russie ni Ukraine ka kɛlɛ ye dunfɛnw hajunɲɛfɛnw sɔngɔ yɛlɛmana ka sɔngɔw yɛlɛna ka se hakɛ min ma bi taji filɛ nin hali alikama min bɛ kɛ buru ye anw kɔni a bɛ anw ɲɛna k'a fɔ an bɛ buru dun nka mɔgɔw bɛ yen jamanaw bɛ yen minnu ka balo silen don buru la ninnu bɛɛ lajɛlen u ka dumuni ko gɛlɛyara ka sabu kɛ nin gɛlɛya nin gɛrɛntɛ ninnu ye diɲɛ yɛrɛ bɛ lahalaya min na yala o ka kɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen ma o yala ninnu u ka karo gɛlɛya bɛna to kalo gɛlɛya in bɛna to de kan wa u tɛna to de kan wa don nata ninnu na sabu an y'a mɛn k'a fɔ u bɛna tɔnsigi kɛ bi tɛ juin kalo tile fɔlɔ ye dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ u bɛna tɔnsigi kɛ k'o tɔnsigi ninnu senfɛ k'u bɛ ɲangi ninnu wuli ka bɔ an faso Mali da la ni yɛrɛ Mali ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sama-samali lajɛ Mali ko san 2 olu ko san 1 ni kalo 6 dɔw ko san 1 ni kalo 8 dɔw yɛrɛ ko san 1 ni kalo 4 san 1 ni kalo 4 de bɛ u ninnu kɛlen k'u kanga n'o de ye k'a sɔrɔ Mali tun ko san 5 Mali bɔra san 5 la fo kana kɛ san 2 ye kalo 3 kalo 4 kalo 5 gɛlɛya de kɛnbɛ ka jamanadenw ka se nin hakɛ ma hakilimaw ni kolonnaw ma sɔn fɛn min ma cɛkɔrɔba farafina ye nin tɔn in dilan de ko farafina bɛ se ka kɛ kelen ye cogo min
an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ka ɲɔgɔn ka gɛlɛya wuli kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'a fɔra tɔn min dilanla n'u hakilinaw ye Faransi jamanakuntigiw kana an ka jamanakuntigiw nɛgɛ wala k'u karaba u ka ɲangi ta ka Mali sɛgɛrɛ k'a sabu kɛ ko Mali ko Faransi k'an ka dugukolo bila wa Mali yɛrɛ m'a fɔ ten koyi nin ko in jujɔn waati an ka dɔnkibaru nata ninnu na cɛkɔrɔbaw Emmanuel Macron ale de ko a fɔlɔfɔlɔ tun ye min ye Ibrahim Boubacar Keïta ninnu tun bɛ fanga na waati min a y'u jagoya wele a ka dugu dɔ bɛ yen ko Po ko bɛɛ k'i dantigɛ koyi jamana o jamana bɛ yen n'o t'a fɛ olu ka sɔrɔlasiw ka to fa dugukolo kan ko k'a fɔ k'ale b'a ka minɛnw cɛ sisan a ye nin kuma nin fɔ o don farafinna jamana ma sɔrɔ hali Mali yɛrɛ kɛ o kuntigi ma sɔrɔ min ko a k'a ka minɛnw cɛ i bɛ k'a ka fanga paroni min kɛra maa fɔlɔ min y'a fɔ o ye Macron de ye a ko olu ti jɛ n'a ye bɛɛ jɛ fanga sigi ka minɛ marifatigiw fɛ min yɛrɛ juguyara kosɛbɛ cɛkɔrɔba don min na Asimu ninnu u ye bandaw ani Mokhtar Wan k'olu bɔ fanga na dɛ Macron ka daga de wulila sungalantu t'a bolo u ko ni Mali bɛ jɛɲɔgɔnya o jɛɲɔgɔnya na k'u y'a bɛɛ jɔ u ka sɔrɔlasiw n'an ka sɔrɔlasiw tun bɛ baara min kɛ k'u y'a jɔ wa k'olu yɛrɛ bɛ n'u ka minɛnw cɛ u tun y'u ka sɔrɔlasiw sigi an ka jamana yɔrɔ minnu na n'u ko k'u tun nana ni lakana ye u y'o sɔrɔlasiw dɔgɔdɔgɔnin cɛ u bɛ o cɛli la tuma min Choguel Kokala Maïga tun taara ci la diɲɛ jamanaw ka lajɛ tɔnba n'o ye Nations Unies o de senfɛ sa Choguel yɛrɛ a ye bara in ci a ko Faransi ye Mali janfa sabu tuma dɔ la Faransi tun b'a ka minɛnw cɛli la waati min a tun b'u ɲɛna k'a fɔ anw na boli ka t'u dala ka taa an ɲɔngiri k'an bolo fila da u kɔ an b'i deli i kana taa n'i taara anw b'a kɛ cogo di anw bɛna sa wa anw tɛna fiɲɛ sɔrɔ k'a minɛ tuguni an ka jamana na minɛ papalikɛlaw fɛ olu tun hakili la k'a fɔ Mali bɛn'o min fɔ dɛ kabilo de fɔra sa Mali yɛrɛ y'a fɔ ko Faransi y'a janfa o tuma ni Faransi y'a janfa n'a ko k'a bɛ wuli a b'a ka minɛnw cɛ Mali ko k'an b'u fo e yɛrɛ ka toli an ka jamana kan a wasara ten sa i nana san joli joli i bɛna nin baara in kɛ an y'a ɲɛ sɔrɔ wa ne ma jamana kuntigi ye a waati Mali kɔnɔ yan i diinɛ ɲɛmaa fara kolatigɛlama kan kunnafonilasila fo nazara jɔn kelen kelen minnu kɔni hakili la k'a fɔ ni Faransi taara kaban o ye Mali ko bannen ye n'i y'a bɔ olu la cɛkɔrɔba ne bɛ taa kungo kɔnɔ an ka cikɛla minnu bɛ yen ni y'u ɲininka maa 100 o maa 100 maa 98 b'a f'i ye k'a fɔ Faransi ka minɛnw cɛ ka taa dɛ hali ni nana dugubaw kɔnɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw joli joli bɛ yen minnu miiri la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Faransi ka taa dɛ n'an bɛ sa an ka sa n'an bɛ kɛ min ye an ka ko ye ni Mali ko Faransi ka minɛnw cɛ o kɔlɔlɔ de bɛ Mali da la bi o de kama Emmanuel Macron tun ye farafinna jamana tilebiyanfan jamana mun o jamana kuntigi minnu n'u bɛɛ nunjuru b'ale bolo ale de y'u bila ka Mali ɲangi an bɛ limaniya k'a fɔ kalo min jɔra bi o tile 4 lajɛ min kan ka kɛ o bɛna ɲangi ninnu wuli ka bɔ Mali da la ne kɔni bɛ min fɔ Asimu n'a nɔfɛmɔgɔw ye u n'a kun tɛ k'u kolokolo fanga na dɛ u ye layidu minnu ta jamanadenw ye u ka layidu ninnu bɔ a sira fɛ a fɔlɔfɔlɔ ye min ye jamana kana ni jamanadenw lakana ko bi senna u yɛrɛw ka fɔcogo la sɔrɔdasiw aw de bɛ fanga na aw yɛrɛ bɛ kibaruya minnu di anw don kibaru lasebaaw ma ani an bɛ mankan minnu mɛn ka bɔ an ka jamana yɔrɔw la bi kɔni maa bɛ se ka fɔ alhamdulilahi hali ni jamana ma latila baara bɛ ka kɛ yɔrɔ caman tun bɛ yen papalikɛla ninnu tun fanya min tun b'u la farinya min tun b'u la jagɛlɛya min tun b'u la karogɛlɛya min tun b'u la caman bɔra a la dɛ o tɛ se ka jagɛlɛya sɔrɔ ka taa Mali sɔrɔlasiw gosi f'u ka daga la tuguni o dɔgɔyara dɛ ne hakili bɛ laban min na o kɛra Sévaré de an bɛ mɛn ka sɔrɔ an m'o kuma mɛn sisan dɛ an bɛ min mɛn Mali sɔrɔlasiw kɛn bɛ k'u fɛlɛbɔ f'u yɛrɛw bɛ k'u yɛrɛw ɲini o y'a fɔlɔ ye a filanan jamana nafolo dunko juguya i nɔfɛ maa minnu bɛ fanga na Choguel aw nɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ fanga na a kana sɔn u ka dunko jugu kɛ dɛ ni maa o maa y'a kɛ n'i b'a fɛ ɲɛnamaw ka siran kodɔnnaw ko ten k'i ka su ni maa o maa ye su gosi ɲɛnama b'i yɛrɛ ɲini n'i ka foro b'i sɛbɛ ma n'i ye tigɛli daminɛ siw la foro kɔnɔ a jiri tɔw n'a fɔ k'a fɔ an si tɛna to yen tuguni
ayaw jija teliyala ay wati min fo sanfla min fo na daminina ayo sanfla ke aka jamana insaniya jamana denw ka maasigi fangana ma minnu n'u ka dana mɔgɔ aw yɛrɛ minnu bɛ fangana ayaw gɛlɛya aw yɛrɛ ka filɛli kɛ n'aw limaniyana ka fɔ maa o maa bɛ yen ko bi se ka aw ka laɲini ninnu sabati ayu bɛɛ wele kelen-kelen ayu bɛɛ wele kelen-kelen an'u ka kuma maa o maa b'a fɛ ka fanga ɲini ayu bɛɛ wele kelen-kelen wala aw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ye don jamanadenw kun ka yaalaw nɔfɛ n'aw miirila ka fɔ aw yɛrɛ limaniyanen don ka fɔ mɔgɔ min bɛ se ka aw ka baara tɔ lase a y'aw jija aw ka sigi fanga na n'o sigira fanga na aw tɛna lafiya cɛkɔrɔba ko kuma ye tiɲɛ ni y'an don ka ye. Da Mahamadu ka tiɲɛ hali na gɛlɛyara an b'i kɔ. Allah Mahamadu ka tiɲɛ fɔ hali na bɛ gɛlɛya wa an b'i kɔ. Mamudu Diko yo i ka tiɲɛ hali na gɛlɛyara an b'i kɔ. Alakira kanuba i ka tiɲɛ hali na gɛlɛyara an b'i kɔ. Mamudu Diko yo i ka tiɲɛ hali na gɛlɛyara an b'i kɔ. Sidama ya dɛmɛba i ka tiɲɛ hali na gɛlɛyara an b'i kɔ. Mamudu Diko yo i ka tiɲɛ hali na gɛlɛyara an b'i kɔ. Jamana ko kuma na i ka tiɲɛ hali na gɛlɛyara an b'i kɔ. Malika kuma na i ka tiɲɛ hali na gɛlɛyara an b'i kɔ. Wa kɔdi ko kuma na i ye tiɲɛ hali na gɛlɛyara an b'i kɔ. Allah Mahamadu ka tiɲɛ hali na gɛlɛyara an b'i kɔ. Allah Mahamadu ka tiɲɛ fɔ hali na bɛ gɛlɛya wa an b'i kɔ. Alakira Mahamadu ye tiɲɛ fɔ hali na gɛlɛyara an b'i kɔ. musokɔrɔbaw lajɛ tun b'an fɛ Mali kɔnɔ yan u k'a ma ko Forum de Bamako a kɛra dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen an fɛ Mali kɔnɔ ta tun ye a ta ko 22nan ye kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ a lajɛ in kɛnɛ kan nin lajɛ min kɛra an fɛ Mali kɔnɔ yan a tɔnɔ n'a nafa tun ka bon Mali fɛ kosɛbɛ wa Mali yɛrɛ bɛ se k'a fɔ Mali ye tɔnɔba bɔ lajɛ in na nin lajɛ minnu bɛ kɛ laada la mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a fɔ nin ɲɔgɔnna lajɛ kɔrɔn tɛ wala lajɛ minnu bɛ kɛ farafinna nin lajɛ in min kɛra an fɛ yan ale ka kɔrɔ ni lajɛ in caman ye a lajɛ in senfɛ mɔgɔw bɔra diɲɛ fantan naani fɛ ka na anw fɛ Bamakɔ yan hali an kɛlɛɲɔgɔn jamana n'o ye Faransi ye u mɔɔw nana an bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko diɲɛ kɔrɔnfɛ seleke n'o ye Chinois ninnu ni a bɛ fɔ jamana minnu ma ko Asie jamana u mɔɔw tun bɛ an fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen lajɛ in kɛra waati la waati min Mali n'a jɛɲɔgɔn kɔrɔw caman n'o ye Faransi ani Union Européenne u cɛ gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a fɔ jɛɲɔgɔnya sira min bɛ Mali ni nin jamana kofɔlen ninnu cɛ a caman bɛ e ko a gɛlɛyalen tɛ a kow bilali jɛɲɔgɔnya ni dɛmɛɲɔgɔnyaw bilali Mali ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o kuma ninnu cayalen don ni waati ninnu na kosɛbɛ Mali marabaw ani jamanadenw ka hakilina ye jumɛn ye Mali kun tɛna di Mali kɔ tuguni Mali yɛrɛ ka i kɔfa a yɛrɛ ka jamana dilali ani jamana kanani ani jamana jɔli fɛrɛ la maa si kana a miiri wala kɛ wala fɔ tuguni k'a fɔ i na se ka o jɔyɔrɔ ninnu fa Mali ye Mali ko ko ayi Mali ko a ka to malidenw yɛrɛ bolo fɔlɔ o sira fɛ bɛn kɛra kan bi k'a fɔ Mali kɛnbɛ k'i bolo bɔ Risila nɔfɛ wa Risila yɛrɛ sɔnna ka Mali bolo minɛ u bi jɛ ka baara dɔw kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen hakilila k'a fɔ an y'o kibaruyaw lase aw ma lajɛ min kɛra n'a bɛ fɔ a ma ko Forum de Bamako ɲinɛntan in kuma minnu fɔra kɛnɛ kan dantigɛli ni ɲɛfɔli minnu ni koɲɛɲini minnu kɛra a kɛnɛ kan nafa bonyana kosɛbɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw
mali marablo nyemgo bi no shugel ko kala mai gai re dandigeli ke akene ka kanyefoli ke mali yere ka hamina koy munyi sabu maminu tumbe keneka amogo nunu tunga cha kosobe bora je fambe fe mali yere ka konogon koy femi malika hamina koy femi malika jorno koy femi shugel ko kala mai ga ay min fo ola anta yere ka dandigeli kan anta ulula me ay kuma dandigeli ke nazarakana amena ka makungurun doni lame je betumbe anga jamana kono dogun demen do franchette temani shugel ko kala mai ga femi fo nazarakana amina laje ka ilmawi bamanangana bismillah dabalini fere tike ba venir au Mali nous rendre visite en cette nabaw omnu nana mali kono kana bo onye ni wati nununa temps difficile ni wati gelo nununa est un acte de foi. ni ye limaniya barawde ni ye limaniya wale bay Un témoignage d'amitié et une manifestation de la solidarité à laquelle nous sommes très sensibles. ni ye tiriya la wale ale de ka do ka fo mali abe la halamina ani magwen kaka ni koni wali nyumandon kenede ambe min fo awi amnici. Je le dis singulièrement à l'attention de nos frères et sœurs venus de plusieurs pays africains. Krangarani yana ambalma frafin jamanaw nkambe awdema krangarani yana ka awfo Venus d'Europe, minu bora l'Europe jamanaka nga folibe awfanayi venus de France, minu fana bora français nga folibe awfanayi parce qu'en fait, sabu tinyere la les peuples sont toujours amis. Les brouilles passagères jamanaw ni ñoon cee tiriya matige ñoon famumbaliya ni foñongo minu nulu ye wati minu mina teme à caractère politique entre les groupes anga jamana kulatigelaw olu ka ñoŋo tayi baliya n'u bɛ jamana marabaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. gouvernement. Dans mon intime conviction, ne kɔni Shugel Kokala Maïga limaniyanen do n'a ye ko ne peut pas affecter durablement gɛlɛya minnu bɛ sen na nin tɛna kɛ kudayi ni bada ye koyi. les relations profondes d'amitié teri ka sabu kɛ teriya ani ɲɔgɔn kanu kɔrɔlen laada la minnu bɛ jamanaw cɛ. qui unit les peuples. jamanadenw olu ka ɲɔgɔn minɛ sabu la. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin tun ye Shugel Kokala Maïga a ye min fɔ Kaduna ninnu bisimila. Nga nin kɛnɛ in kan maaba caaman tun bɛ ala anw yɛrɛw fɛ yan an ka kolatigɛlaw ani an ka maabaw minnu ka jɔda bonyana jamanako la o maabaw caaman tun bɛ kodɔnnaw caaman tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Imam Mahamudu Diko ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ye min fɔ kɛnɛ kan a ka ca aw la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka togodaw la bɛnkuma ka laseli minnu bɛ kɛ Mali fantan nani fɛ hali jamana kɔ kan ne welela siɲɛ jojoli awa jose ngo naamu yala Imam Mahamudu Diko dun ye mun fɔ tuguni a kuma caya an bɛ dɛ an ye fɛnw mɛn a la an ko an b'an jɔ e da ka s'a ma Imam Mahamudu Diko tun welela kɛnɛ kan a weleli min kɛra cɛ do a kumana a ye min fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n bɛna lajɛ a kuma la kumabaw mɔgɔ kɔni bɛ se ka fɛn min fɔ yan'an ka kuma ninnu ka bayɛlɛma o ye k'a fɔ Imam Mahamudu Diko ma mɔgɔ si to a ye dɔ fɔ bɛɛ ma min ye jamana marabaaw ye a ka hakilinata ye fɛn min ye a ye wolo fɔ o ma Mali yɛrɛ ni duniya ne Jose Traoré bɛ min fɔ o ye Mali ni an marabaajugu n'o ye Faransi ye ani farafina jamana tɔ minnu n'u ni Mali kɛnbɛ k'u kɔ da ɲɔgɔn na Imam Mahamudu Diko ye dɔ fɔ ninnu bɛɛ ma kuma ninnu bɛ tigɛli kɛ nin bɛɛ b'a la n'a fɔra karisa tu es arrogant yɛrɛ bonye b'i ka kuma na yɛrɛ bonye b'i ka kuma na juguya b'i ka kuma na hali tajuru sara b'i ka kuma na
o bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ i ka kuma na Imam Mahamudu Diko n'i y'a ye k'a fɔ an ka jamana ninnu a kumaw ka gɛlɛ kuma minnu bɛ fɔ a fɔli ninnu caman bɛ a bɛ kɛ walikan na ni baro in bɛɛ sigira walikan de la n'o tɛ n'a tun y'a sɔrɔ k'a ma sigi walikan na a kuma tun tɛ gɛlɛya anw bolo sabu min n'o fɔra bɛɛ n'o mɛn nka a fɔra nazarakan de la arrogant kɔni yɛrɛ bonye kuma yɛrɛ kaba kuma i bɛ kuma maa min fɛ a bɛ kuma bɛ digi a la kuma b'a sɔgɔ kuma b'a digun n'i y'o fɔ dɔrɔn a bɛ fɔ k'i bɛ kuma n'o ye wa tuma dɔ la an ka jamana marabaaw n'u bɛ kuma u bɛ kuma u ni minnu bɛ ɲɔgɔn na u bɛ kuma ni o lahalaya ninnu de ye. Et la communauté internationale. Communauté internationale o ye diɲɛ jamana tɔw diɲɛ kabila tɔw a bɛ fɔ minnu ma communauté internationale o ye Mali ni jamana minnu bɛ ɲɔgɔn na fɔlɔfɔlɔ o ye Faransi ye a filanan o ye l'Europe jamana tɔw ye Faransi a n'a a jɛɲɔgɔnw olu faralen don ɲɔgɔn kan bi ka kɛ jamanaw ye jamana minnu a bɛ fɔ l'Europe jamanaw Imam Mahamudu Diko tuma dɔ la Mali ni Faransi minnu fɔra ɲɔgɔn kɔ ani l'Europe jamana minnu n'a b'a fɛla fɔ u ye Mali bi kantigɛ da de jira wa o bi fɔ ni kuma gɛlɛnw ye ni kumana kuma gɛlɛn fɛ mɔgɔ la mɔgɔ min miiri la ka fɔ wala lamɛnbaw n'u y'a lamɛn u b'a lamɛn a b'u degun ninnu minnu ye communauté internationale ye o ye Faransi ani l'Europe jamana tɔw ye a bɛɛ yɛrɛ tɛ koyi sabu Choguel taali min kɛra Nations Unies la nin ye ɲɛfɔliw de ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw a ka kumaw tun man ŋaɲa ye nka a caman bɛ yen an kunnafoni ɲininaw ka sɔgɔbɛli ani an ka tɛmɛ ɲɛfɔli fɛ sa an ka tɛmɛ ɲɛfɔli kɛ diɲɛ kow latigɛbaw diɲɛ kabila tɔw par leur orgueil a ko par leur orgueil sisan misaliya la ni denmisɛnnin ni maakɔrɔba bɛ kuma o ye misali de ye dɛ m'a fɔ Mali ye denmisɛn ye m'a fɔ l'Europe ayi mɔgɔ minnu bɛ yen maaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya ni kumaw bɛ tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan ka kɛ ni bonya ye nka ba degunnen bɛ kini kɛ Mali bɛ yɔrɔ minɛ ko bi ni Mali ko k'a bɛ kuma Faransi ma a ka gɛlɛn k'a fɔ Mali bɛ kuma nugu k'a fɔ kuma bɛ kuma la ni Mali y'o fɔ Faransi ma hali n'o ye tiɲɛ ye kɛ a fɔcogo kuma mun y'i ɲɛ n fɔcogo mun de y'i tiɲɛ n fɔcogo i ka kan ka kuma maa min ye hali jo kan fɔcogo bɛ fɔcogo la n'i y'o fɔ a fɔcogo la o ti bɛn a ma n'o ma bɛn a ma a fana ɲini la k'a fɔ tuma dɔ la nin man kan ka nin fɔ ne ma nin fɔcogo in na ne fana n ka se ni n ka danbe yan ni n ka fanga o t'a to n bi diɲɛ nin ka nin fɔ ma a bɛ fɔ de ma ko orgueil hali n'o fana bi kuma i fɛ karisa e fana bɛ nin fɔ ne ma misaliya la dɔrɔn dugu jɛra kabini tuma jumɛn fa an ka fili an da yɔrɔ ma nin kɔni n tɛna sɔn nin ma n tɛ sɔn nin ma ne ka bon nin ma ne ka fasa nin ma n'i ye Mali ni Faransi lajɛ n'i ye Mali ni diɲɛ jamana tɔw lajɛ olu yɛrɛ kɔni fɛ Mali ye fitinin ye olu ye bonbaw ye ni Mali ye olu fɔcogo la a bɛ gɔn u la a bɛ gɔn u la a ti bɛn u ma o ti bɛnni min kɛ olu ma dɛ a bɛ fɔ de ma ko orgueil n'olu fana bɛ kuma olu fana bɛ kuma ni yɛrɛ bonya ye. Pense que le peuple malien doit rester dans cette situation. Minnu bɛ hakili la ka fɔ Mali ni setigi jamana ninnu kolatigɛlaw olu b'a miiri wala olu y'a miiri ka fɔ Mali bɛ se ka to ni lahalaya gɛlɛn in na nin jigilatigɛ lahalaya in na Mali ka to nin ko in na ten. Mourir à petit feu. K'an dɔgɔdɔgɔnin fa k'an ban ka Malidenw dɔgɔdɔgɔnin fa k'u ban. Assaillis par la famine. U coronen don kɔngɔ jugu la kɔngɔ kɛn bɛ k'u dɛsɛ. L'insécurité par le terrorisme qu'on n'arrive pas à contrôler. Lakana ni kana sabatili baliya marifatigi minnu ye diina marifatigiw mɔgɔ se tɛ olu la si ma se ka u daga wuli u ma se ka kun yɛrɛ koyi maa si ma se k'u kun maa si ma se k'u ka se bolo kan. On ne cherche pas une solution. Fɛɛrɛ tɛ ɲini o ko la. La communauté internationale est dans son orgueil. Diɲɛ kolatigɛlaw b'u ka yɛrɛ bonya na u bɛ u ka kabaw la nin kɔni Mali a ye nin min kɛ an bɛ fa tigɛ ka bɔ a ɲɛna nin tɛ se ka to tan ka Mali to nin cogo in na tan o tɛ se ka kɛ fiyewu n'i ye bamanankan in lajɛ Imam Diko ye min fɔ a b'o de jira. Nous sommes dans notre arrogance.
Omunye maldewi ambanga minka dandai ambu fo pia abena mogomao amabe mogomao omugu shitola digira mogolawo amadigi mogolawo amba foni dusuye akadanye chugumi. Et le peuple est en train de mourir. Vous venez O franje kono jamana bekasa parler de paix et de sécurité et de quoi ici? au biseka na chugodi ka foka bina kana ni la kana beni karama ko kuma min foya au no foya chugodi. De quelle paix s'agit-il? Au ba fe ka chikan melasi. Je le lui ai dit. Nya fouye wala nya foye. Je dis je ne vais pas parler. Net sekap made. Si vous me faites parler, Na yene black up ma na ye atunga ma na ye kuma koni dima. ben si je dois répondre demain, on va aller ensemble. Ah, ni kumana ni fembora la kungata jabili ke amita nyon fede. C'est vous qui m'avez dit de parler, je dis que Audi ya fonga pma. je ne parlerai pas parce que j'ai quelque chose sur le cœur. Nte fe kapma, nte se kapma sabu kuma ben kono femenina avec andigu. Je ne comprends pas l'attitude Ma femme la halayami et de la communauté internationale die kolatige kulu nunu dunya kabilato uka la halaya uka kechugu. dans leur orgueil pour dire que nous avons dit ceci. Ah, au beni ndifo. Wanima beama. Ati beama. Aye nifo. Faux. Des élections, de ceci, de cela. Au karanka minge ou doneno. Aye fangasigi. Aye jamana deunga fangasigi. Aye fangasigi. Mais le béaba du droit de l'homme. Nga, hada madenya ere hake follow ejumei. A jonjon, a follow. A hamina ku follow ejumei. Hada madenka horonyana ka kanabila follow ejumei. C'est d'abord le droit à l'existence. Fika nima ya follow. Ni te redu. Wala ibeka latunundu. Ika hake follow yi. Ini, ani siro. Anika nima ya follow yi. Ika ke follow. Mais le peuple malien aujourd'hui ni malidon yebi ke. Est menacé dans son existence. O shila tunu ko de malidalabi. Ka maliko ban. Maliden shika ban. O kololo de malidala. Ben, on est là en train de surenchère. Mawarete anda ne min fora dobi dofo ka farauka ni goleyai ni fo nyarabe ni fo pian des choses sur quand est-ce qu'il faut faire des élections, quand il faut kuma min da tuma je abina jamana den bila uka masigi uka maswani le faire 18 mois 20 sangelen kalu woro sangelen kalu shegi mois 30 mois kalu bisaba. Écoutez, respectez un peu ce peuple. C'est pour cela que j'ai parlé de l'arrogance de nos dirigeants. Ici, je peux sortir, ils vont m'interpeller, mais je dirais leur arrogance. Mbafo auka kuma gwelen kuma munu kwa gwelen afochugo mani afochugo kajumu mbafo. Et l'orgueil de la communauté internationale, c'est le peuple malien qui est en train de payer ça. Je kabila dunia kabila to uluka yerebunye uka nuni mungana nuni menuguma nunu fama utafla keuko abamunanga imbodo ira nga kololo ana churui ana dunia jontai jamana diu. C'est extrêmement grave. C'est extrêmement grave. Une classe politique moribonde. Jamana kulatikela politikiton olu yerebe ube ute akera inafute. Ne bouge pas, qui n'existe plus. Utebo kakoke utu lama eku yerebe wa. Une société civile qui a cessé d'exister, il faut le dire. Et aujourd'hui, on est trimballé, le peuple, entre des gens qui veulent une transition indéfinie
kudai. Des gens qui ont des principes, mais ces principes. C'est pour le peuple, c'est pour leur bien-être. Si, au nom de ces principes, le peuple malien, l'Afrique entière doit assister à sa destruction, à son effort. Ni ola halala jamana kuru kara farafina bela jele ulu be wire bani shraka ukako ban shraka sans lever le petit doigt dafril bunake farafina yere ti wili ki bolokoni haliki dado apmana nunye nungungwe atwanga wili ni farafina kwe ukumate ka fo mashife halika wili a tumadola karsa abajufe wala tumadola karsani demekaka mashi teka magwense auma fuka antu anklenati andu mbabu bamananga imbodira awa imam diko itlobe pumanu na mbado ibe donki barula me na ya soro ka fo mbika lakali ni hakilna mi no te otuma ife mgo ani yire bakun ko jose ba fe kata kata yininga oni kuma mi fora no ife lai ni ka hakilla ka fo ya fo nazarakana chogomi ne ya lakali chogo nyumana o afora bana no yerete ni fili sur la yomi ibe mwele mbeta iba yero fonye mbadla wali femgo kan wele inshallah. Je crois que l'histoire retiendra ça. Ne koni ni manendo fengele ngonna ningoi mbela halamina ana seben tarikula anata tarikula. Je vous remercie. Baufu oh nile kwa fasa uye baruli imam ka kuma kofe ne saraka lakal chogomi honi imam amudi ko mbisaka na ya soro ne yi ka hakilna nanu fo chogomi ne no te o chogo yayi ibe ngole ibalatle ko tunti felay wali femo chorbani musorwa on saraka nyefo o chogomi utini. Musukorba fuka preparative di awma ka fo forum de Bamako alaje mugani fulanai aforila sibiri tamani no tumbena mekalo klitani shegima kuma forilila Abdallah Kulubali alede tunye lajen latike baye madam Salimata fana tunyanye mogodoy ani chawni muso ni deun Burkina Faso ministry misilendo dembaya kola ani ambassadeur Sheikh Sidi Jara Sheikh Murwo Jara dogoni ale fana tunye akulu nyemo doy mabaw tunga cha kosobe ngo bena feminka ode kafo musoni chow uli nyugo senzen ke bawye chefo ani kambeni karamakola halidu be niya sabatile musoni chow ulu debije kadu dla nyugo fe atinye fo muso daka douala muso dati douala te gwaza benti seka sabati funi muso ni ulu ni donala kana tiseka sabati lakana ko kerebete uka hamina ko sinzine ndo femi kan we kafo jamana mbeka basigi doni otuma mugo minu sigero bla ulu biseka segin chogomi we ajira fana kafo nogo minu mbeke forola fo maliki isinsi ukan kosobe madam Salimata nebi ale Burkina Faso ka ministre minsiglendo uka dembaya jidi kola ale ajira kafo jamana minumbe no sali jamana uye lakana ni basigi balia kemeka kololo suma kosobe jedungo do dode be fara kololo nunka jidi ni nyeta dun tesabati fo kamusaka ubo kanani basigi kene ka shugal ko kala maiga nyingali aye jabi mi soro kafo kuna fun la silawe o kibaru ya nunu olufleni akuma bawo mo bobe na fo ani faso ani lafia ka sabati jamana kono o de aka tembi africain chamana na oromina Guinée chamana delegation de bora Guinée kana delegation Mauritanie délégation mora abora Congo abora Burkina Faso abora Afrique jamana abora Niger obe bayira o komimbe be kake malla bi africain be bi yere ola africain be bi yere mimbe kake malla bi
ye kuma minnu f'u ye o ye k'a fɔ ko mali jamana min a dayɛlɛlen don a porte dayɛlɛlen don mali histoire yɛrɛ ne y'o hakili jigi kɛ o la n ko ma ko kabini empire du Ghana na empire du Mali ka tila empire du Songoy la fo bi mali ye jamana min dayɛlɛlen don n y'o hakili jigi ko dɔnniya fana a bɛ mali la k'a kɔrɔ u ye université de Tombouctou u y'u hakili jigi o la a bɛ 100 wolonwula ɲɔgɔn université kun bɛ Tombouctou étudiant ba 25 de kun b'a la mali an ka jamana o waati la relation diplomatique kun bɛ ale ni arabu jamanaw ani européens bɛɛ fɛ n y'o histoire f'u ye pour que hakili jigi mali ye jamana ba don mali ye jamana min ye maa si tɛ se ka mali kɛ jamana min datugulen don comme kuma min bɛ ka fɔ sisan dɔ bɛ k'a fɔ ko le Mali est un pays isolé ko mali tɛ se ka kɛ jamana isolé lenw o ye kelen a filanan n k'u ma ko malien yɛrɛ b'a fɔ k'ale ye africain de mali constitution yɛrɛ la kabini a ye indépendance ta fo bi président yɛlɛmara fangan yɛlɛmara mais fɛn dɔ ma yɛlɛma mali constitution kɔnɔ o ye k'a fɔ ko maliyɛnw olu yɛrɛ hakilina ye mun ye u kan ka Afrique bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de kama sɛbɛnlen b'an ka constitution kɔnɔ constitution la sɛbɛnlen labɛnlen don ka a ka souveraineté ka a do bila pour que ale ni africain ka se ka fara ɲɔgɔn kan o b'a yira k'a fɔ mali tɛ se ka kɛ jamana min isolelen don comme dɔ bɛ k'a fɔ n tila k'a fɔ fana ye maa damadama ye u ye prix min d'u ma u ye min ye baara kɛ burkina denmisɛnninw dɔ b'a la maliyɛnw yɛrɛ maliyɛn min bɛ bɔ faransi maliyɛn min bɛ yan o fana b'a la ani Mauritanien dɔ bɛ yan min ka entreprise bɛ yen entreprise ba dɔ don n y'u fo k'a fɔ ko burkinabé ye min yira n na n'i taara sɛgɛsɛgɛli kɛ i b'a sɔrɔ maliyɛnw caman bɛ yen u b'o ɲɔgɔn kɛ o mais olu bɛ se ka kɛ modèle ye pour que jeunes k'u lajɛ jeunes kana bɔ école la dɔrɔn ka n'i sigi ka fɔ pour que i ka baara sɔrɔ i ka kɛ fonctionnaire ye olu bɛ k'a yɛrɛ entreprise dilan ka mɔgɔw labɛn ka baara di mɔgɔw ma ka tila k'a fɔ ko Mauritanien min bɛ yan a y'a ka société sigi a tɛ sa mugan bɔ mais bi a yɛrɛ bɛ ka multinational san i n'a fɔ Total ni Shell ninnu k'u san k'u fara ka entreprise kan kɔrɔlen européen ni américain de bɛ ka ka entreprise san bi africain de bɛ ka olu ka entreprise san ka carburant distribuer jamana bɛɛ kɔnɔ k'o fo k'a fɔ n b'a dɔn ko maliyɛnw caman bɛ yen u bɛ se o baara la mais o ye exemple ye an kan ka min suit ka tila ka fɔ maliyɛn jeune dɔw bɔra k'a yira k'ale b'a fɛ ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan comme tubabu caman bɛ salle kɔnɔ n k'u ma ko peuple kɛlɛ tɛ peuple ni ɲɔgɔn cɛ o hali mali peuple ni faransi kɛlɛ tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɛmɔgɔw de bɛ sama-samali la i n'a fɔ ko météo c'est à dire sanji bɛ na a bɛ tɛmɛ mais peuple ye teriw de donc jeunes minnu bɛ diaspora la olu ka baara ye mun ye ka teriya min bɛ peuple cɛ u ka continuer k'o sinsin k'a fanga ko ma politique mɔgɔw bɛ se k'u ka kɛlɛ kɛ u bɛ tɛmɛ mais peuple bɛ to yan n tila ka fɔ tuguni n bɛ tila n'o ye ka Mauritanienw ani Guinéens fo tiɲɛ yɛrɛ an ɲinɛna Algériens kɔ mais Mauritanie ni Algérie ni Guinée olu de y'a fɔ sanction in taara don min na u ko k'olu t'a la k'olu bɛ Mali dɛmɛ n k'u ma k'o ye teriya de teri bɛ dɔn ni gɛlɛya nana n ye ziri dɔ fɔ ye tubabukan na ko lolo i b'a ye sufɛ de ni sufɛ de i bɛ se ka lolo ye teri y'o de ye c'est à dire gɛlɛya bi ka don min na mɔgɔ min bɛ n'i jɔ i kɛrɛfɛ k'a fɔ k'a b'i dɛmɛ o de y'i teri ye n ko ka Mauritaniens ni Guinéens ni Algériens fo o la donc u ye kumaba minnu fɔ o de ye nin ye ka min bɛ forum organiser k'ale fana fo ka minnu ye déplacement kɛ maa caman bɔra jamana caman la ka na k'u fo gouvernement tɔgɔ la k'u fo président de la transition tɔgɔ la k'a f'u ye hami min ban la bi transition in bɛ ban don min na maliyɛnw bɛ ka se k'a fɔ a yɛrɛ ye ale ni ala cɛ k'a fɔ an ka hɔrɔnya n'an ka danbe o kɔni fanga in y'a segin a ma maliyɛnw bɛnnen don u ka unité nationale u ka souveraineté ani u ka hɔrɔnya maliyɛnw k'o sentiment maliyɛnw bɛ se ka senti ko a yɛlɛmara ko a nana ani lafiya n'an sera o k'o kɛ o ye transition réussie min bɛ yan a kuma in bɛɛ a fɔra muso de kan muso de kɛra sababu ni organiser o de kama kuma foyi tɛ se ka dilan n'i b'a fɛ ka fɛn o fɛn dilan n'i b'a fɔ barika ka don a la i bɛ muso da don a la i b'a sen da a la a b'a bolo da a la n'ale t'a la a tɛ ɲɛ dɛ donc y'o de fɔ bɛɛ ye n tila ka fɛn dɔ f'u ye fana n ko cɛ o cɛ n'i ye cɛ normal ye fɛn fila bɛ yen i bɛ muso fɛ parce que muso de y'i ba ye muso i ba ye muso de i denw ba ye muso de e yɛrɛ ani i mamuso i b'olu de fɛ a filanan n'a fɔra k'i tɛ siri muso ye ça veut dire que e tɛ malo cɛ kan ka malo ka courage k'a la donc muso ye fɛn bɛɛ ye fɛn bɛɛ bɛ daminɛ muso la a bɛ ban muso la a bɛ au début a daminɛ a b'a camancɛ la a b'a laban la donc u y'o kuma de fɔ ka mali musow fo mali musow bɛ baara min na
n'i taara sɛnɛkɛlaw fɛ baaraba olu de b'a kɛ o donc ka Mali musow fo ka fo forum y'a organiser musow tɔgɔ la Ala ka barika don a la hakɛto b'a la salila Muhamadu. An ka dɔnkibaaraw nata ninnu na ni kuma tɔ in an bɛna a lase aw ma. Cɛkɔrɔba musokɔrɔbaw a kuma ka ca ni nin ye a kuma ka jan ni nin ye nka kuma min fɔra n'o kuma cayalen don bi k'a daminɛ kabini don min a bɔra Imam Mahamudu Diko da fo ka se bi ma hali sɔgɔmada in na o bɛ ka cɔgɔri o bɛ ka bɔgɔrɔ dɔn ji bɛ ka da o sanan kan bɛɛ b'i ta fɔ min ko a ka kuma ɲana o min ko a ka kuma ma ɲa o a taara min jimi sira fɛ o wa a ma taa min jimi sira fɛ o bɛɛ bɛ k'i ta fɔ nin na ne yɛrɛ kɔni Jose Traoré ne ka hakilinata n bɛna o lase aw ma nka yan'o cɛ an k'a lajɛ hali bi maa wɛrɛw ye imam ka kuma ɲɛfɔ an tɛ olu fana ka hakilinata ta k'o lase aw ma kuma ma ɲi da kelen na ni lahalaya nin ko ninnu kan bisimila fɛrɛ ni dabalitigɛba. Kafa bɛ se k'a fɔ an bɛ kafa ni yada ani une communauté internationale orgueilleuse communauté internationale mun bɛ yen ni yɛrɛ bonya b'u la u yɛrɛ kafa b'u la yɛrɛ bonya b'u la ani fɛnɛ an ka n'o ye classe politique ye moribonde classe politique mais n'a bɛ kɛ i n'a fɔ u tɛ yɛrɛ u salen don en même temps société civile inexistante société civile bɛ yen k'a fɔ a tɛ yen an bɛ kuma bɛn jumɛn kan k'a b'a dɔn a y'an wele ka na nin kuma kɛ a bɛ se ka kɛ kuma minnu fɔra a tɛ bɛn kuma minnu fɔra a bɛ se ka kɛ kuma minɛ kuma girinw don a bɛ se ka kɛ fɛnɛ ni n bɔra yan nɔ u bɛ minɛ nka aw de ye n bila k'a fɔ dɛ n b'a fɔ dɛ mais bɛn tɛ se ka na tant que n'o ma kɛ ninnu k'u ka yɛrɛ bonya bila ninnu k'u ka kafalenya bila société civile min bɛ yen nɔ o ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la parti politique fɛnɛ parti politique fɛnɛ ka wuli k'u jɔ o jɔyɔrɔ la mais a ye bɛɛ de bila hali ale Mahamudu Diko a ma ɲinɛ a yɛrɛbakun kɔ ale yɛrɛbakun Mahamudu Diko n'a tɛ politique fɛ a bɛ société civile de la o mais est-ce qu'il a yɛrɛ bɔ a kɔnɔ a ma yɛrɛ bɔ a kɔnɔ leader religieux il est parmi qui la société civile mais il a dit une société inexistante ça veut dire que eux-mêmes ils sont ale yɛrɛ b'a la ale yɛrɛ Mahamudu Diko b'a la donc ne ye kuma fɔ k'o bɛɛ b'a la il a dit a ye fɛn min fɔ a y'a bɛɛ de fɔ et c'est o de bɛ sur le terrain o de tiɲɛ mais n'o bɛ sur le terrain ne ko ko e tɛ sɔn o ma k'aw ye kumakan minnu fɔ c'est comme an b'a tilen k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ ko telle autorité est irresponsable an bɛ tilen k'a fɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ mais a taara di bamanankan na kɛ kuma jugu don bamanankan na kuma juguba don bamanankan na k'a fɔ responsable dɔ ɲina bamanankan na qu'il est responsable i k'a taara di bamanankan na a ye mais il a mun di ta arrogance dɔrɔn ta k'a lajɛ a définition ye mun ye dictionnaire k'a ta k'a lajɛ orgueil fɛnɛ définition ye jumɛn dictionnaire i k'a ta k'a lajɛ mais nin mot fila fɛn fɛn filɛ nin ye i taara religion na nin mot fila si tɛ bɛnnen tɛ a religion si kɔnɔ a man di Ala ye Dieu n'aime pas arrogance ou orgueil, Dieu n'aime pas les deux. Yere bonya. Même dans le Saint-Courant, ni e Coran tellement que yere bonya mandi alay. Allah va faire nahnu. Ko on masa tala, on a l'année ni kake. Allah t'a fait que je, moi. Allah t'a fait moi. Coran qu'on a ibe Coran taka damna du début jusqu'à la fin. Ita hiroshi ko Allah va faire que ne. Allah va faire nahnu. Nous ne Coran kala olba do. Nous ne Coran tafsir ke olba do. Nahnu on masa tala. Pas faut tenir mais Dieu Allah s'en fait personne parce qu'il n'aime il est boyan ni kafani jama au mandai o de kama ba fo o ko sali fem ba ko yere boyan fem ka goala dugulo sa o yere boyan mambe kuma ba yere boyan dugulo sa be ala ba fo Qur'an ko no ki kafara chugo itina se ka teme fura unka I kafara chugo I boyan chugo I te boyan ka hudu kulubo aba fo kale dugulo da ka sankolo da kle wolonvla ka tlangotun ka kulu ke ka se ka duwolo ka se ka stabiliser ka kulubaw sigi ala de bo fo Qur'an kono ay dukulu da jibali abe duwolo fo abe sangolo fo abe kulu fo abe mbela jele fo ko kuma kaw nyante nunu na munu be ke sawbe ka se ka ola tubi ka aw suya ka do ka fa ale masatala e femi wa abo fo Qur'an kono ka nunu ke to na ka se ka do ale masatala e femi mais be se ka kafato ka yada ka yere bunyata roko sala ko fem ka gwa duwolo sambe o fem munde donc kafani yadelia au mandalé donc du coup tout simplement moi du ka kuma in kabla contexte na mina kona na forum na fo hukum kona na blalo ko familial be surala donc mo ko ga organiser ka ya nga jamana nyemo ko traité arrogant mais ay mu fo communauté internationale ma juguna be ya ala yoro orgue c'est-à-dire yere buya ka
yere buya man fem ka go ala yere wo yere buya di yana ngata se argument ma no kafale ya yere buya man di ala yere buya yere de ka go ala ni fin chu bela ka teme ali kafale ya mais pour quand il a kumoka il a dit tout le monde, il a mis tout le monde comme international tu as beta fina aw munu yere buya bola ka yere buya in bla aw munu be ni aso kafale ay wo fene bla aw munu be ni aso ka fo ko ay politicien ko kele ka ke na fo aw te ka wo fene toy aw munu fene be naw yo so te si ale yere bo hum ko na ka munu ba ke na fo aw te aw te jamana ka wo fene toy ay situation ni solution be se ka so jamana ko no be se ka bon situation na to kamna gela munu be o ka se ka wuli ka boy il a dit très clair d'accord donc no kera fait wore ma wore bolo bena kilantaro no be mo boya kilantaro mais je pense qu'il faut mettre les choses Chikorbani musukorba unintunyi ambal makedoy aliya ka hakilnata di mbal makay we Malik Konate Imam Mahmoud Diko femifo aliya famu chogomi otunyeni anyini ngara bololo kunafoni chiri keba do fe abe fomi mako nyeta 24 anga bidung baru damine wati ntunya jirawla kafo Francis maraba jugu deye CEDEAO mugo ani tumadola Union Africaine ku karaba uka nyangi taka Mali sagare yala Mali tumiseki yere kishi kaboni nyangi jugu nunu mawa Kasim Traoré aleye radio Kledu Barakelay aleye Mali nyefoli ke baga dol Mali la halayaw nyefoli ke baga julen do nyininka no Cheikh Oumar Konaré aye kunafun lase barake abendon kosobe ale tumbe sebe mimbe nabi fwa ko kenedan kura o yasro Shuaibu ale tunyu sebe labo Cheikh Oumar Konaré kunafuni lase di digi folo o kofe abora kumi aka kalantu ye sharia don abora kera surna dum bagay ne yaye anye imam kapmain do doni muyanse nima gelea minumbe Mali dala muye Mali seyama yala Mali tuntina se kiyere boni ngolawa yani ika jingi ibi yorola yala iti italuna yoromi iti sinzi ukanwa ne Mali tuma datugu yala nintunte nimbe tunkuma bifowa yala Mali yerebe chugumina kobe gerente mimbe Mali dala yala Mali tuntina se kiyere kishama wa anga metra de karamogo amba fo surnal du nyemugo wala surnal du mbaga Cheikh Oumar Konaré anga nyininga anga ka jabe ulame anga nor mineni centre nana mine système démocratique mo munu yadla checheni rela wi fendla femi chakai ya famu mo shima soro mi misega fen wore dla min kai nai okay ma fana fien dibi a fien folo emi esega siglendo wardika chogoni ite pageni warti ite sega campagne geni warti ni sigira fana mamunu yi deme fika marché uniforme ni ga duma ya famu donc a sigilendo warko de ka ni femi sigile warko ka o sigilendo namaraka ya famu ore ko so juguban num pela iba nu bora fanga la dron iba affaire d'objinga bo kamate ya famu min hundulendo parce que il fallait que ko ke pour que o gase ga passer donc oui fin folloy ne ma fonga kaide membe ka nyefie de ka famu kumina ni ko lié do démocratie ko la sinon pourquoi Moussa Morobo Kilela ni man ngute fo parce que démocratie nti Moussa Kilela akuma manchaka sisambo parce que démocratie nti ya fam donc mais démocratie de binani ni ko le clientélisme ani corruption flana mi nimbe fa go fié c'est que bibi na jamana bi embargo ko ministre ko ita ya fo embargo a cheka jugu ko sebe parce que abina ni sengende jamana ko abina ni fende mi na bi jamana tike ka bo asigi nyogon fen mantew mais est-ce qu'on me se ga embargo éviter ne madala muna parce que pour que Francis de tant qu'il be Francis ka marakono itisega ki yere tant andu anga nor mineni centre nana mine die dungo dum robi orobi fa ma kemebe fa ma mwambe fa c'est à dire que antise ka foi sanyere no e armuma nyenamai ubanto Francis banto yanga fenve sa na avion misa ibita zuro nyeto laka ube marfatola
Donc, c'est un cercueil, quoi. Ou bien ma femme. Ou bien un avion de transport. Et, au Luka système, Mali yɛrɛ mangi armée kosɛbɛ ka sababu kɛ an kɛlen do ka accord min signé avec les rebelles du Nord parce que n'an nana armée ka dama tɛmɛ olu bɛna menacer i y'a faamu donc accord d'Alger tɛna appliquer donc France pour toutes ces raisons là elle voulait pas que an ka armée bon an dun an tɛ se donc an ka armée nana dɛsɛ il fallait que armée ka mɔgɔ wɛrɛ de wele pour que ka se ka na dɛmɛ a ka se ka sécurité renforcer o mɔgɔ wɛrɛ ye jɔn ye ni o ye rusiw an ye rusiw wele faransiw ko n'u nana olu bɛ taa n'u nana n'u taara donc an ni rusiw bɛ baara kɛ mais ni faransi taara o kɔrɔ tɛ faransi dama dɛ o kɔrɔ de ye guerre de bi ni faransi ani faransi ka lasigiden bɛɛ cɛ lasigiden dɔ ye jumɛn ye dɔ ye CEDEAO ye a dɔ ye jumɛn ye dɔ ye UEMOA a dɔ ye jumɛn ye dɔ ye Union africaine e ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn n'a ta ko ni farafin tɔgɔ b'a kan a bɛɛ de ye faransi ka lasigidenw i y'a faamu ni Macron m'a f'i ye téléphone ko a bɛna Ghana président wele k'u bɛna sanction bi Mali kan RFI datuguli ale bɛ se k'o fɔ n'a y'a sɔrɔ la bolo tɛ a ko kan donc o de do le fait que ni faransi bi kɛlɛ i ni nin mɔgɔ bɛɛ de bɛ kɛlɛ mais i kan ka sɔn o kɛlɛ de ma pour que ka k'i yɛrɛ pour que ka se ka sécurité mais o la jamanadenw bɛ degun mais nin ko tɛ taa ni degun tɛ koyi bon f'i ye o de kosɔn n y'a f'i ye n ko n'an bɛ nin sira kɔni ta an ka labɛn furufuru dun ani comment on appelle ça mɔni min voilà c'est-à-dire i tɛ se ka nin sira ta ko kɔlɔlɔ ma bi kan koyi c'est pas possible ou bien i bɛ to faransi ka jɔnya la en ce moment don o don i bɛ faga ou bien il peut faransi bolo ka k'i yɛrɛ ye en ce moment Congo b'i minɛ donc sisan i b'i jija de ka bɔ o Congo kɔnɔ pendant la transition i b'i jija don min na ni président kura sigira n'a ka d'a ye a bɛ taa faransi nɔfɛ mais en ce moment négociation kura bɛ kɛ. cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw aw ma ni kuma mɛn nin ye Cheikh Umar Konare ye Cheikh Umar Konare ni i welela kube la i welela kiri la i tɛ sariya ɲɛdɔn i bɛ mɔgɔ min bila i nɔfɛ ni sariya ko kuma nana ni kan ka min fɔ a b'i bilasira i ni jamana sariya kana kari ɲɔgɔn na kan ka jamana kɔnɔ ko maa si tɛ min bɛ se k'i kan kan k'i jɔ ko ne tun t'a dɔn ka fɔ nin ye jamana sariya ye o b'an ka sariya la dɛ o tɛ kabako dan ye a ko jamana min maa kɛmɛ o maa kɛmɛ ko analphabète maa min ma taa lakɔli la ni ma taa lakɔli la i bɛ sariya dɔn ko sariya b'i kalan walikan de la hali an ka sariyaw b'i kalan walikan na jamana in ye galomajira jamana de ye an ma kunu jango k'a fɔ ko an bɛ wuli k'an sigi ni i kɔni ka ko samana ka se kiri la i bɛ maa min fara i kan wala ni sariyatigi wele tuma dɔ la a b'i minɛ k'i bila a bolokɔrɔ wala a b'i minɛ k'i don kaso la a b'i sinsin jamana ni jamana dalu sariya dalu de ye k'i minɛ ale fana tɛ se k'i minɛ ko fanga b'a la i bɛ maa dɔ minɛ ka don kaso la n'aw ye tɛlɛ ci a b'i somɔgɔ bɛ bin nka e bɛ sin k'a minɛ tɛ k'a don kaso la fɛn min b'a to i b'a minɛ ka don kaso la o ye jamana de ye i kalannen kɔfɛ k'i ka sariya labolili bɛ se ka kɛ sabu ye i bɛ se ka maa wɛrɛ minɛ k'o don kaso la nka o sariya kelen o jamana sariya kelen ko n'i bɛ taa kiiri tigilamɔgɔw fɛ a to i ka sɛnsɛn sariya dɔnbaga fɛ n'a ko k'a b'i minɛ ni kuma min ye n'i ka kan k'a jaabi a b'a fɔ a jaabi n'i man k'a jaabi a b'a fɔ kana jaabi dɛ yan t'a jaabi yɔrɔ ye sabu kiiri fana minɛlikɛla ani kiiri kiti tigɛba olu tɛ kelen ye ale y'o dɔnna ŋwana de a ye min fɔ o ye nin ye dɔ ye weleli kɛ ko munna ko ne ma Imam Mahamudu Diko ko munna ne ma ka kuma tɔ bɛɛ lakali a kuma lakalili ko laadala ni nin ko kɛra ne b'a bɛɛ de lase n bɛna lajɛ dabali ni fɛɛrɛtigɛba i tɛ segin a kan an k'a lajɛ bisimila. Particulièrement pour le Mali. Parle du Mali aujourd'hui. B'a fɛ ka kuma Mali de kan wala Mali de ma bi kɛrɛnkɛrɛnnen. Parle de cela aujourd'hui pendant que le peuple malien pris en otage. Ka kuma o kan tuma min malidenw bɛ kunbala na u m'a min u m'a bɔ nka kɔlɔlɔ b'u dala a gwɛngwɛnnen don u dala u t'u yɛrɛ bɔ cogo dɔn dɔw fɛ. Par des gouvernements.
maraba dɔw fɛ wala marakɛbaw fɛ marakɛbagaw fɛ. Arrogant. Je dis bien arrogant. Arrogant. Tuma dɔ la mɔgɔ dɔ jo bɛ ko dɔ la a kuma cogo fɛ a bɛ kuma ni gɛlɛya minnu ye a bɛ kuma ni lebu bange minnu ye wali lebu bange minnu ye. Pense que le peuple malien doit rester dans cette situation. Minnu bɛ hakili la ka fɔ Mali ni setigi jamana ninnu kolatigɛlaw olu b'a miiri wala olu y'a miiri ka fɔ Mali bɛ se ka to ni lahalaya gwɛlɛn in na ni jigilatigɛ lahalaya in na Mali ka to ni ngo in na ten. Je ne comprends pas l'attitude ma faamu lahalaya min et de la communauté internationale. Diɲɛ kolatigɛ kulu ninnu dunya kabila tɔw u ka lahalaya u ka kɛcogo. Dans leur orgueil pour dire que nous avons dit ceci. Aw bɛ nin de fɔ wa nin ma bɛn ma a ti bɛn ma a ye nin fɔ. Faux. Des élections de ceci de cela. Aw ka kan ka min kɛ o dɔnnen don a ye fanga sigi a ye jamanadenw ka fanga sigi a ye fanga sigi. Mais le béaba du droit de l'homme. Nka hadamadenya yɛrɛ hakɛ fɔlɔ ye jumɛn ye a jɔnjɔn a fɔlɔ a hamina ko fɔlɔ ye jumɛn ye hadamaden ka hɔrɔnya n'a ka kanabila fɔlɔ ye jumɛn ye. C'est d'abord le droit à l'existence. F'i ka nimaya fɔlɔ n'i tɛ yɛrɛ dun wala i bɛ ka latunu dun i ka hakɛ fɔlɔ ye i ni ani sigiyɔrɔ ani ka nimaya fɔlɔ ye i ka kɛ ye fɔlɔ. Mais le peuple malien aujourd'hui min ye malidenw ye bi kɛ est menacé dans son existence. O si latunu ko de bɛ Mali da la bi ka Mali ko ban maliden si ka ban o kɔlɔlɔ de bɛ Mali da la. On est là en train de surenchère. Kuma wɛrɛ tɛ an da ne min fɔra dɔ bi dɔ fɔ ka fara o kan ni gɛlɛya ye n ye nin fɔ n yɛrɛ bɛ nin fɔ piyan. Des choses sur quand est-ce qu'il faut faire des élections, quand il faut une fois. Kuma minnu bɛ da tuma jɛ aw bɛna jamanadenw bila u ka maa sigi u ka maa sɔngɔli. On fait 18 mois, 20 mois. San kelen kalo 6 san kelen kalo 8 mois, 30 mois. Kalo 30. Écoutez, respectez un peu ce peuple. Ay jamanadenw bonya dɔɔni kɔni. C'est pour cela que j'ai parlé o de la ne kumana de l'arrogance de nos dirigeants. N y'a fɔ ka fɔ an ka jamana marabaw u ka kumaw ka gɔlɛn u bɛ kumaw fɔ ni fanga ye u bɛ kumaw fɔ ni kɛlɛ ye. Ici, je peux sortir, ils vont m'interpeller, mais je n bɛ se ka nin kuma in fɔ yan ni n bɔra u bɛ se ka n kan ɲininka ka minɛ ka taa n kan ɲininka. Dirais leur arrogance. N b'a fɔ aw ka kuma gɔlɛnw kuma minnu ka gɔlɛn a fɔcogo man ɲi a fɔcogo ka jugu n b'a fɔ. Et l'orgueil de la communauté internationale, c'est le peuple malien qui est en train de payer ça. Diɲɛ kabilaw dunuya kabila tɔw olu ka yɛrɛ bonya u ka ninnu ye mun gana ninnu bɛ nin kuma ninnu fɔ a ma u t'a fila kɛ o kɔ a bamanankan in b'o de yira nka kɔlɔlɔ a n'a coro ye a n'a degun ye jɔn ta ye jamanadenw. C'est extrêmement grave. Nin ye kojuguba de a nin ye ko gɛlɛnba de. C'est extrêmement grave. Nin ye kojuguba de. Une classe politique moribonde. Jamana kolatigɛlaw politikitɔnw olu yɛrɛ bɛ u bɛ yen u tɛ yen a kɛra i n'a fɔ u tɛ yen. Ne bouge pas, qui n'existe plus. U tɛ bɔ ka ko kɛ u t'u lama e k'u yɛrɛ bɛ yen wa. Une société civile. Dugulenw ni forobamɔgɔw. Qui a cessé d'exister, il faut le dire. Olu yɛrɛw fana a kɛra i n'a fɔ olu tɛ yen maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ olu yɛrɛw u tɛ walela tuguni yɛrɛ. Et aujourd'hui, on est trimballé, le peuple, entre des gens qui veulent une transition indéfinie. Mɔgɔ minnu bɛ don latɛmɛ fanga la o t'a fɛ a ka bɔ jɔ yɛrɛ kuda ye. Des gens qui ont des principes, mais ces principes. Mɔgɔ minnu bɛ lahalaya min. C'est pour le peuple, c'est pour leur bien-être. U tɛ k'a kɛ faso ye koyi olu bɛɛ b'u yɛrɛ de u bɛɛ ye ta ɲininaw bɛɛ ye nafa ɲininaw ye. Si, au nom de ces principes, le peuple malien, l'Afrique entière doit assister à sa destruction, à son effet. Ni o lahalaya la jamana kuru kara farafina bɛɛ lajɛlen
olu bɛ u yɛrɛ banni sira kan u ka ko ban sira kan sans lever le petit doigt. dafirili bɛna kɛ farafina yɛrɛ ti wuli k'i bolokɔni hali k'i da don a kuma na ninnu ye ninnu ngongo ye a to an ka wuli nin ye farafina ko ye o kuma tɛ ka fɔ maa si fɛ hali ka wuli tuma dɔ la karisa a b'a ju fɛ wala tuma dɔ la karisa ni dɛmɛ ka kan maa si tɛ ka magwɛnse anw ma fo k'an to an kelenna ten an dunbagaw bolo bamanankɛ in b'o de yira awa imam Diko i tulo bɛ kuma ninnu na n b'a dɔn i bɛ dɔnkibaru lamɛn n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ n bɛ ka lakali ni hakilina min ye n'o tɛ o tuma i fɛ mɔgɔw ani yɛrɛbakun ko Jose b'a fɛ ka taa i ɲininka ni kuma min fɔra n'o y'i fɛla ye n'i ka hakilila k'a fɔ i y'a fɔ nazarakan na cogo min ne y'a lakali cogo ɲuman na a fɔra banna n'o yɛrɛ tɛ ni fili sɔrɔla yɔrɔ min i bɛ n wele n bɛ taa i b'a yɔrɔ fɔ n ye n b'a dilan wali fɛ mɔgɔw kan wele inshallah. Je crois que l'histoire retiendra ça. Ne kɔni ne maniyɛn don fɛn kelen kɔni na nin ko in bɛ lahalaya min na a n'a sɛbɛn tarikuw la a n'a ta tarikuw la. Je vous remercie. B'aw fo. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw mɔden minnu kan ka taa hiji kɛ ɲinɛ o bɛ taa maa 60 hakɛ la hiji tali bɛna daminɛ yanni dɔw farancɛ 1 fo ka se kalo nata tile 12 ma kɛnyɛrɛye maa minnu ni aw balimakɛ yɛrɛ b'u la n'o ye Jose ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw bɛna mɔɔw ta ka taa n'u ye hiji la 4,130,500 4,130,500 4,130,500 min ye jamana marabaw olu bɛ mɔgɔ minnu don nin ka taa o ye 3,130,800 nka danfara min bɛ kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ta sɔngɔ ani jamana marabaw ta cɛ kabili i kɔni bɛna ka n'i tɔgɔ sɛbɛn n'i ye nin wari in sara musaka tɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye i ka pasipɔri ko i ka sɛbɛnko ɲɛnabɔli ye ni wolosɛbɛn t'i bolo ni carte d'identité t'i bolo ni passport t'i bolo dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ n'i lajɛ i bɛ boloci minnu kɛ i bɛ coronavirus minnu kɛ i bɛ testi minnu kɛ musaka o musaka b'o la i yɛrɛ de b'o bɛɛ sara hiji a taali ɲinɛ kɔni a sirilen don ninnu na min farala hiji sɔngɔ kan ɲinɛ ni pankolon biye tun bɛ ta 1,880,000 o pankolon biye o taara fo 1,600,000 la wa n'i taara hiji yɔrɔ la mina arafa musdalifa baara minnu bɛ kɛ n'o wariw kan ka sara hijiden kelen dɔ farala nin bɛɛ kan hali magan fɔlɔ la taxi minnu tun tɛ sara n'o ye TVA ye a kɛra siyɔrɔ ko ye a kɛra dumuni ko ye a kɛra talifɛn ko ye k'a daminɛ 100 fo ka taa 15 faralaw kan gouvernement ka hijidenw u yɛrɛ de b'u ka saga wari sara nin bɛɛ b'a la wa maa o maa ni tun bɛ taa kɔrɔlen maa 100 o maa 100 maa 50 o de bɛ taa ɲini 100 o 150 de bɛ taa ɲini wa ni bɛ taa ni si tɛmɛna san 60 ani san 5 kan minnu sɔrɔla janvier kalo ka se juin kalo 1950 ani 57 ka bɔ janvier la ka taa juin na olu sen tɛ ɲini t'a la k'a daminɛ juillet de la sa ka taa fɔ décembre la 1957 olu nin b'a la o cogo min an bɛ se ka faamuyali kɛ an tɛ maison d'âge ɲɛmɔgɔw an t'ale lamɛn. Ka da bana jugu min kun yirigɛra jamana kɔnɔ dunya bɛɛ kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ la donc o de la hiji ma se y'a kɛ 2020-2021 alhamdulillah ɲina ala y'a kɛ autorité saoudienne y'a fɔ an ye ko hiji bɛ kɛ ɲina an bɛ yɔrɔ labɛnw de la ɲina hiji wari ɲina kɔni caman de fara parce que an kun bɛ wari hakɛ min na san tɔ ninnu na o caman farala kan mais an yɛrɛ noté autorité saoudienne olu de y'a fara kan an ka prix fɔlɔ yani u ka prix kura in f'an ye o kun ye 2,000,000 ani 150,000 ani 600 ani 23 o de kun ye maintenant sisan min farala kan o ye à peu près 1,4 ani 40,000 ni 6 ni 800 minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn 2020 ani minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn 2021 an bɛ priorité di olu de ma
maintenant pour que priorité que diuma mais sharia ani condition do be fo u ka se ko o condition no be dafa o condition follow ate an yere o ye saudiyan yere min wajibi an do anka ka fo ko ma woma ni ka shi hake atemena sam bi woron duru ni kalo worokan etisna se kata makanyena o ya bla plateforme na donc flana woye ika vaccination covid ko ke avec maison de haji konoya ani texte PCR yani kata tile saba wala ibo texte PCR ubaki wafo ka joli se na ka sege ka soro banai atila donc o de condition yo munun fanyi maintenant ka dani mbeka woye musa ka koyin parce que an kun ye wori folo mun la 2020 en 2021 chaman de farlaka an ba nyu fe ka se kanin famu ka donga foko an yara note am amabwana abora saudiya yere ka daw ka tabolo kura mun kera parce que uye chaman bo kota nunna anga kota korlo mun kumbambolo we batani sabani keme sabani mugani saba sisan uya bele jele jigi kana nayi ba woro ani bi sabani fla donc chaman ba de borala ka tlaka do fana fara musaka mun be sara minani arafa ni muzdalifa an kumbe wa binani ni fla sara korolin mais sisan uyake uye min fara kan abe million kelembo mi doni doron de ba je million kelena min fara la kan kada u ka taxu fana taxu nun fana uye chaman fara taxu nun kan parce que taxu an kumbe so nun ta maka ani medin ani domniko ani ambe bisu munun ta ka nga déplacement ko ke nuyi ka bom madina kana makka kata mina arafa muzdalifa nun ka sai kata araforla in bisu nun ambe wordeza mais au taxi an kumbe keme sala an kumbe doron de sara sisan uyake tanduri mano kunafuni kunjalasa anye kibarua soro kabo banamba marala duguni antena nyafuli ke adola ni kliflaina yanin tane na tache apripilatika bedi nga be kiba ahiro ni banamba ni ya franchala je ateteme kilo bisabani duru hakeka mogo che woro nyongo utara oduingo noe usele utara misrila fla misri be bamana misri be min foraye anya nyesro ngamina nyini ke sabu banamba du kadogo angala sili teke romi maminu no ya shire uyumwile tomadola uyiraw bamana gopmate ko sabe sran afagaba bisran ko dini marfatike utimanu kayrola kuna tara misru kuna tara wajulu ke ga ma fenfo moy afo ma fenke mola ko be mini yensi baw fe islame dugudu wa wulu renana ni islame ade ubafu ye ku janto islame hakeo ni islame ketaw matrafalila no ye musuka hijabu do fenye ala ko ye ku nyeshuma